san 60 indépendance mais bon en tant que femme ka ayira muso joroba de be indépendance la a folo no yanga président Modibo Keita ale de la ka muso wele ku ka bolla negaw anu ka bugulu di pour que ka se ka jamana jo parce que bolokon kelente beleta bere farale ñogon ka abinye bon muso fana ye mogomiye muso de bawye muso de dewnye muso de dogonunye muso de abe vraiment anga wuli kanjo anan dew anan chew malien be yere ma horonya ti se kata dala yere ma horonya abeta ni kewale jume mu seye munye korbe ikera médecin o ikera dien barakela jagokela o ikera journaliste o ikera dien mogo yere ma horonya anga faso yere ma horonya bede ka chesiri bala ikera dine mogo ikera dien mogo ambeka wuli kan faranyo kan tegeni nyogoma noye anga 22 septembre ka don dakelen fe ka boda kelen fe surtout Mali yere be situation mi kona sisa foi ti se ka Mali bon nogola tanga make kelen foi ti se ka Mali njo tanke nan yere te wa foi tambolo ni Mali te anga do dakelen fe anga boda kelen fe bene nyini nedo ala yere ale jiye da kanu ne kama tanka ma nyogon kanu ama ke nyogon fe ambula mi lafia mi soro anta soro machi ti se ka bo ko fe ka bina Mali njo vraiment ni yoro la hakili be se anga diaspora mogoma malien de me jien yoro nga fodi balbe malien de oni ci awere alisa anga wuli kanjo vraiment ne be boni yoro ina ka munyini an yere befe parce que ni fin tiena on est tous victimes on est kelenye on be do dakelen fe on be bo dakelen fe anga to ka prévention ke sani samia were ka se anga wuli ka faranyon ka femi mba to ni tieni sugu be do no yanga yoro sigidaw nogoyi no yanga du nogoyi no yanga quartier nogoyi no yanga jamana nogoyi sanfɛ mɔgɔ tɛ se ka jigin kana nin kɛ duguma dɛ anw yɛrɛ minnu bɛ nɔgɔ kɛ fɔnw de ka bɔ ka nɔgɔw fɛ en même temps an ka pɔnw lajɛ an ka caniveaux labɔ à temps avant que samiya ka se prévention an ka wuli joona ka baara kɛ sanni a wagati cɛ vraiment kɔlɔlɔ min ye an balimaw sɔrɔ an bɛ dugawu de k'u ye ala k'u kisi ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma on est de cœur avec eux vraiment a kɛra a ma bɛn an ma a ma diya an ye ala ka bɛɛ kisi ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma san wɛrɛ sanni san wɛrɛ cɛ samiya tɔ ye 6 mois bɛɛ ka wuli ka éducation dɔ de do jamana in kɔnɔ n'o ye nɔgɔw kana fili ka taa bila bajiw la nɔgɔ kana taa bila fonciers kɔnɔ nɔgɔ kana kɛta nɔgɔ kana kɛta mɔgɔnifin ye yɛrɛ de i bɛ nɔgɔ min kɛ i yɛrɛ ka se ka entretien kɛ mais sanfɛ mɔgɔ tɛ se ka jigin kana nin kɛ duguma de mais fo bɛɛ k'i occuper i ka droit de la jamakulu jɛlen de bɛ bi fɔ mais n'an y'an yɛrɛ sigi k'a ti ɲɛ fo faamaw kana kɛ anw de dun bɛ faamaw kɛ faamaw ye a bɛ daminɛ duguma de ka yɛlɛ mais a kana bɔ sanfɛ ka jigin abada f'an k'an cɛsiri an ka jamana ye an ka jɔyɔrɔ ɲɛnama ta ka baara yɛrɛ de kɛ a kana kɛ kuma ye dɛ a ka kɛ baara yɛrɛ de ne ye maliden de ye ɲɛmɔgɔw de b'an na mɔgɔninfin kelen ka idéologie tɛ i ka idéologie ye mais ni majorité taara yɔrɔ min na i bɛ taa o yɔrɔ la bon mɔgɔ o mɔgɔ bɛ poste min na bɛɛ n'a ka dɔnta bɛɛ n'a ka kɛta an bɛ ɲɔgɔn respecter o kɔnɔ ala ye bi an garisigɛ kɛ ni sarasiw ye n'olu y'an ka ɲɛmɔgɔw ye n'u réfléchit k'an ka don AES la anw de ye AES créé vraiment moi je suis de cœur avec eux mais olu y'a kɛ n'o ye hakilina baara ye mais mun fana kan ka kɛ anw bolo a kɛra anw minnu sɔnna ma a kɛra anw minnu tile la anw de fana ka kan cɛsiri k'a dɔn mɔgɔ kelen tɛ se ka foyi kɛ jamana ko tɛ mɔgɔ ko ye koyi jamana ko ye système dɔrɔn de n'an ye tugura ɲɛmɔgɔw kɔ ni hakilina ɲuman ye a bi ɲɛ mais n'an y'a kɛ ni hakilina jugu ye a bi kɛ anw bɛɛ de la vraiment ne b'a ɲini Burkina Mali Niger an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'u ye wagati de an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ foyi t'anw bolo n'anw ka jamanaw tɛ ni maa min bɛ kan fɛ a bɛ kan fɛ n'an ka jamana de n'i y'i bolo maga an ka jamana kɔnɔ kelen mɔgɔ la komi y'i bolo maga an bɛɛ de la an kana ɲɔgɔn nabila mɔgɔ si ye quelle qu'en soit la situation an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ c'est ce que moi je peux dire à nous femmes et les jeunes du pays l'avenir nous réserve beaucoup de surprises mais l'avenir tɛ se ka ɲɛnabɔ tant que n'an m'an jija an yɛrɛ n'an ma baara kɛ an kolo la ka sɔn an ka ɲɛmɔgɔw ye ka da u la ka confiance d'u ma ɲɛmɔgɔw fana k'a dɔn minnu fana b'u bolo duguma
olu fana dalen no la danaya ka gɛlɛn dɛ fu k'a dɔn fana mɛ ninnu de ka ci la n kan ka ci kɛ n yɛrɛ ni Ala cɛ parce que ko bɛɛ ye wagati ko de ko bɛɛ ye Ala ko de i mana kɛ cogo o cogo n'i bɛ se k'a ɲɛ a ɲɛ mais i kana tiɲɛ parce que ko bɛɛ n'a wagati de don n'an donna da kelen fɛ vraiment valeur bɛ don kow la n'an ye ɲɔgɔn minɛ an bɛ kɛ kelen ye mais n'an banna ɲɔgɔn na kogo bɛ pɛrɛn ni kogo pɛrɛnna bɛɛ bɛna ta fɔ intérêt individuel ça ne sert à rien il faut qu'on soit commun pas pour nous mais pour nos enfants an ka don da kelen fɛ an ka denmisɛnninw de kama bɛn ma fɛn fɛn dilan kɛlɛ t'o dilan wagati kow de don n'i bɛ cogo min na don min na Ala b'o masakɛw de bila u kunna mais an k'a ɲini Ala fɛ an ka ninnu dɛmɛ k'u dɛmɛ an t'u dɛmɛ n'u yɛrɛ ye dɛ an b'u dɛmɛ n'an yɛrɛ de ye n'i ye mun kɛ mɔgɔw ye o de bɛ sara ye n'i ye mun ta ni mɔgɔw ye o de bɛ sara ye an k'a dɔn Ala ko de ye ko bɛɛ ye an ka sɔn ko bɛɛ ma an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Ala bɛ jamakulu bɛnnen de fɛ ni jama y'i décider ka sɔn mun ma Ala bɛ barika don o la c'est ce que moi je peux dire à tous les membres de l'AS et à moi-même à les jeunes à toutes les femmes à les enfants du monde entier ko vraiment bɛn de bɛ se ka fɛn bɛɛ ɲɛ n bɛ foli bila confédération du peuple de l'AS ma ni o jɔnjɔn b'an yɛrɛ fɛ yan nɔ n'o ye CDM ye n'olu y'a hakilina ta jamana ko don t'u dɔn u tɛ n dɔn mais jamana ko ye fɛn min ye bɛɛ de hakilina bɛ yen vraiment je leur demande doubler d'effort u bɛ place min na u bɛ jɔyɔrɔ min na n'o ye AES ko ye pour que an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan fɛn bɛɛ b'a la an kana kɔfilɛ mais an ka taa sur le bon chemin n'an taara chemin kelen fɛ hali ni diɲɛ kuma bɛɛ fɔra ko bɛɛ kɛra an kana yigiyigi an kana fosi an k'a dɔn jamana in Ala y'a de don an garisigɛ la k'an bɛn AES tile ma an bɛ se ka fɛn min kɛ pour valoriser l'AES parce que anw tɛ anw denw de bɛ na ka n'a dɔn a ninnu tɛmɛna nin wagati ninnu ye baara jumɛn kɛ a ɲɛna wa a ma ɲɛ olu fana b'u ka audit de kɛ situation kɔnɔna la n'an bɛ diɲɛ fɛn fɛn kɛ an k'a kɛ ni tiɲɛ ni jɛlenya ye kumaw bi fɔ kow bi kɛ mais an k'a yira c'est l'Afrique c'est l'AES c'est le monde an bɛɛ de kelen ye wa an bɛ ka baara kɛ an ka objectif de kan ni maa min sɔnna a ma i bɛ n'a nɔfɛ n'i ma sɔn a ma fana an bɛ kun an yɛrɛ kɔ k'a f'u ye fana an bɛ 60 ans de l'indépendance du pays indépendance fana ye n ye dɔ fɔ a la mais n bɛ segin a kan ka kuma tuguni k'a fɔ indépendance o ye yɛrɛ ta de an k'a bila an kun na an sɔnna a ma nin ye 2024 de 22 septembre on fixe un objectif dans 3 ans mɔgɔw bɛ na aventure la an ka jamana in kɔnɔ n'an y'a fɔ k'a kɛwale kɛ wa Ala fana bɛ sɔn a ma a bɛ kɛ an kana kɛ kuma ye an ka kɛ baara ye c'est ce que moi je peux rassurer la jeunesse malienne dire que de nous faire confiance en nous-mêmes ka k'an yɛrɛ fɛ ka d'an yɛrɛ la ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ vraiment mɔgɔw bɛ na aventure la Mali kɔnɔ parce que Mali ne tɔgɔ jatigiya Mali Mali ne tɔgɔ danbe Mali Mali ne tɔgɔ mara Mali Mali ne tɔgɔ an ta ye kelen ye o Mali ni i y'an ka hymne ta k'a lajɛ un peuple un but une foi an ka taa donda kelen jamakulu kelen hakilina kelen n'o sen jɛla o bolo jɛla an ka t'o fɛ an k'a dɔn anw de kelen ye an bɛ taa sira kelen de fɛ an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma c'est l'union qui fait la force minɛn dɔ jɛngɛnna a ma tiɲɛ moi je suis sûre et certaine le Mali va devenir un pays exemplaire dans toute l'Afrique et puis partout dans le monde je vous remercie.